Basketi sanfɛcɛliw bunakun kan Coupe du Monde diɲɛ basketi ɲɔgɔndanba min bɛ musomaniw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan a bɛ daminɛ juillet kalo nata tile 13 ka kuncɛ a tile 21 san 2024 na Mexique jamana kan. Farafina jamana fila de bɛ na o niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba la. Mali ani Egypte olu de ye championnat d'Afrique laban tan basketi kunda min bɛ a musomaniw kofɔ Tunisikaw fɛ yen. A kɛnɛ kan hakilina jiginna Mali tun ye se sɔrɔ Egypte kan final la. Mali musomaniw ko don. Mexique kɛnɛ kan Mali musomaniw ka boko fɔlɔ bɛna kɛ juillet kalo nata tile 13 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ fila dana gosira ni sanga 30 ye Mali heure la. Mexique jatigi ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Poule ɲɔgɔndan filanan min bɛ Mali musomaniw kofɔ basketi kunda juillet kalo nata tile 14 san 2024 na nɛgɛ ɲɛ fu dana mana gosi Mali heure la. Mali ni Italie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mali ka poule ɲɔgɔndan sabanan bɛ tan juillet kalo nata tile 16 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ 21 dana gosira ni sanga 30 ye Mali heure la. Mali ni Nouvelle-Zélande bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ka fara o kan Mali ka poule ye poule B de ye. Italie, Mali, Mexique, jatigi ani Nouvelle-Zélande. Min ye farafina cɛbɔ filanan ye Egypte. Ale bɛ poule D kɔnɔ ka fara Egypte kan Taipei, Canada ani Faransi. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré kala seli don.